سورة الممتحنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك عن بصوب، لك الدانبوك، لك عن بلوى اسلام يجنك، لك عن فتل من يدك بين عرف كانت ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تغير كركرة على فعكام بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك وفن. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن يرى أؤمنوا يا على الشنتية ككفولهم شنتية لمن يرى تعرفوا أنت لعم بك عن الدفع مقولا أنا من على يا أكونشي مؤمنون لنا. يا أيها الذين آمنوا هذا عين فوق القرآن أولي كمينا فورا القرآن فاوفا كان لما كيكلو ما جو أفه كاكيكم كمين كمبي كلندما إما على بنا كنارد يكودولا ولا بني يامرني كودوي ولا بنا كبارو يدوفي أتبوني سباتو لكن. يا أيها الذين آمنوا ولد كادي يا حرف نداء ولد حرف. يا أيها الذين آمنوا مؤمنوا أؤمنوا لمن يرى لا تتخذوا عدوي وعدوكم أكنا ني جبو منه نعلى الجبو أكنوا منه وعدوكم أني أيرو جبو أولياء كلوك أبشيون أولياء كلوك أدميون أولياء كلوك أجلو فليون وليو de bitalike ni bela na farako bishiyon adama de bi jenyoya do ini mamin che kanyon de me ni konnanje mayire kambodi ko mana o de manga teme abada ani ala juni yonji. amma al muamalat baranoya gaza o kina kan ko de sani fere bola wa furakel nasraw bola adama de ya baranoya o te kanu koto la foito la hal ni juguna na sani ki kabiti la fere kama ki kawarne khalas onga mi ka make bishinoi hakima be kuma in korofa ay chama fo ala dongo ka ni ki ba kuma nyefo mo ba nyami yona ka fo ka ke kuma antika taka kafiru to bichugo shila hal kirati la sallallahu alaihi wasallam ani kafiru mataka nyondo nyina ma ko ni adama dun tala yoy ماشي كلين سيغا ينماك لكن صلى الله عليه وسلم مي بارا نيويا يو تمنا الاسلامات تناتشي nga
على كلا صلى الله عليه وسلم أكاسهابو السلف الصالح على جون من تمنو بل هل كاكون على كراني أمنا سامة سورة كنو على جون من شمة متاركولا هو أبي بيشيون يا دواني على جوجي أتسكا كيو ما تري ويتري جوجو ويجوي ناكا تري أيشي إني ما كتري أيشي no tiri ma warami e ma tiri o bidulun yona katati era ni ma chama yondo ngasoro la dori sobu no bichugo mina jugu ya ufana bi yomo no boti mami era doni dakawuli tiri ni ngani inje inda fede nini ya soro abafa e bishongo o ke igindo fonyoy kini doy mtlaka tojela hakili tsombo والذين آمنوا أشد حبا لله مؤمنوا بعلى الفكة مفبر بعلى الفكة ويركونك بعلى الفكة وديونك كتمه ومشوكا وبنا ما منغوت على الفك ولو كانوا تسكا دوهلاو إنه لو تسكا جيجورو كلاو وتسكا أنا على الفك وديك نرد سورة دمنا كو أكنا نجوا منه على جوا يجون كافريا بلو فرابلا الكفر ملة واحدة كافر كوني جماكلو كلني كافريا جماكلو كلني ملة واحدة أبي كوكلي جري وتو مانا بوبو نيونا جوجو كافر دو بي ورانا بلو تو ويلي فالمشركون أدو بي ولوي كافريا رتو بلو لي الكافرون أدو بي وأهل الكتاب اليهود النصارى أو ما غير المسلمين أو ما تسلمي سلامي بافولو بدما كو كافرو ما جوتله ando in defle kumina fani damateme de islamé kella tadamateme ma munun teslamé olu e kafiru yo o koraydi olu kafiri ale do islamé amaw ni ma so kuma ina tari islamé di ha أتؤمن بالله ورسوله نسوري اللي من يعمل على ناكتشيدلا أني كافر يرى على ناككرامة ما كرويدي إيمانك الدولة فنفنا إيمانك الدين ولا فنفنا على كلا تشيدي كوفي صلى الله عليه وسلم ما من كافر يرى على كرامة ودتو يكون كافر ما من كافر يرى من كتابه ما من جينا Qur'an e kuma infoka privilege halo dine wala mo fana yoro e min fana tuluka dine na e kafiri de ulu feyu uluka dine nizom kono wera ka yilla amma sa to konnu anti bawo fana na de to ko wi o e dan farawi to ko wi o Qur'an e re o sabati ma dawla ba abe kafiri fo abe mushriku fo abe mi nona mi abufo ka prepare laxe o ya dama dia tala ni e wardi mama ta fini sans sugula kana ni ma fini façon voy nani fini façon na tsika jalaki nani bazel na ni vaccine na wani fansin na wani daliba fini nan amara fe manana abeto ko fini fini ma bo fini na fini ya tola kadi ma ci kata bazensa nani ko bata finna na a imo faye na be ko ne fini o kafiru to bonyona ki nga kufru millatum wahida kafiri be ko kafir ma mun kafira ni qur'ani ma ere khulaso ma mun ma son qur'ani ما من مشون كتبوا على كلا النبي صلى الله عليه وسلم أكنا أمغومنه ما يا ما تغير فو أكو عدوي وعدوكم نجوا أنا أيرجوا يا الإسلام وين ما بيكون ينجوا كلا أكمل ما من بأسلام يجوا يلا ما من دون كافر يا إسلام يا ما على كرامة قرآن ما أولو شيء تكرافه وتسلم يا كنيتافه تسلم يا تشرنيفه
uta yiri wali fe ko mana o mo akana ulu mine awliya kulu ke abishino hal binima wali don e may aba waliyul amr ko kalfa me mami ma kwa ka la ka ye nabi ka ko seme mami na ka bishal e may ni so bi do furla mami na doni ka kan furla ka teme beka o ya wolo fayre o kofe foni o kofe al aqrab fal aqrab ani mami nga suru ka teme minka ni fati tartibula cheta srafi aka ko ni mami nga suru ka teme beka fa kofe wal ma fayre nyina ma dunga fadi akko kalfa ma warela dana ya kama ko nambo ko façon ge ibo o kay jugu blawla ka ko mi ni ba fa kanye ni bi abishi ba akko kalfa ijugula mami nda nyene fe ba akalfa wala mami nda nyene fe halita nyefu ni ma bi ka ko sebe ka ka gene bo era don tiki ko njugu e kari ateni ngo nyene fe halita fa ka bo kalama chente wa nata wi den kerefe e ka nomination ko wi dena kerefe ka fiu nge ini chef le yele la nyon fe ta ita foish ita fa ala ka bo kala parce que esi kamba fi ko madala nini meneka ko nyene ni nana afaya kana para slama ya jugu beti akanu ka bishion ite ko nyene fe ko qur'an ibn tof ala ko nya kangarda ala ka kangarda kan mbito anona fuka ta shit ku kulum milikilima ni miya a to ala tala oyoyi ni ma to ala tala ambe ba ala shuroi aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna allaha ala kulli shay'in qadir ambe ta kontrandika ala idodo idaro lo imado lo limaniero lo imalimanio lo isona imason islame teslame ibn allah harakana ma alaka kanarda kay ngon fle ayay may fo ka piripirlat ke ka nogo bwala la tattakhidhu aduwi ni ala jugu akano mine wa aduwaku wa najugu yaw jugu de ani ayru jugu abe jugu kele ni awliya akano lu ka bishino aha تلقون إليهم بالمودة فابي جدو يوانيا دو أنو لوچه كما ياسو نزولو فيا كما حاطبوا يمين وانك وقد كفروا بما جاءكم من الحق فإما كما وقد كفروا كوكاسروا دون كافيرا بما نفي جاءكم مننا أو ما من الحق شينا اجمعي ما دي كامبي ala kan makan min fi kafirerani ko chugodi aw be bishi nyonya do ali nunje ka ko abi kanu sirate me anuluche ka soro ku kafirera fema min jigina auka kabini chena ala kan be qur'ane de mun jigina islam auka qur'ane de ko u kafirera qur'ane ma min bana qur'ane na oboti ka bishi nyoy abu kanu sura do anoche nga ko ngoni boda de tigi alayke note anda imbila makoni adaru mi yere fobi benga munu mbombulo ya kono sutomo kamunu mbombulo ya ko constitution mogo rebu kele minge o nofe mogo bu majamuni minge mo be kashimin go no nga qur'ana ko nde mo wera hakli taala ko anga ngayere kirini qur'ana mo wera hakli taala ko qur'ana ko ayni ngayni ndo ambulo sharia ta qur'ana ko ani ko shiminde ma ko sharia ko masjid sharia sanfe akili tijigi qur'ana akili bi jigola ni ko la ko sura ko mate sharia sanfe akili bi jigi jona akili bi jigi qur'ana
ni journaliste ko ko ma cité sharia san fe jamana ngono ya qur'ana ko da kasoro kalimatu sharia kuma din yire islam kuma kandi an tununa yare la mena ku kuma din yire min flandani الشريعه اسلاميه kuma din wa sharia min nis ma shito sanve chere la we alaka sharia de note ami beminga mata sanve chugodi ngo mo de badla na benama kuma mina oyo na ma bama au ba sanve au ba elema abena minga ashimanga soso we bengai we aka bengai ayere ka jetila ode akoro e anfe ya ko mate sharia sanve nga na ya koro loko ma ba sanve de mo mo de ata mo de sigi ga lointa na kadu yo bu sigi sa ba wu nga ni jien be farala nyongo sika aya kelinya la made u be kon bisika ba aya ina u be bisika banka ala soso ka aya ingangorobo u bo kungo soro jien na ya ta kungo to soro nye lahara nga ni jien be farala nyongo sika ala ka sharia kelinya la ba atika kede o kuma ma te sharia min sanve Qur'an do de ko aw bin num bi shi wanya ka soro dun ka frère ni fin o ka frère fema min jigina aw ka kabini ciena innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl huwa al haqq wa qawluhu al haqq ala yici aka kuma yici Qur'an ya ala ya maju لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه قالوا داكو قالوا داك أكونك ما بي حقيقي إدارة لو يمدى لو يصنع ما يمسوا ما أكونك ما بي حقيقي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون على كل ندي أج باكل شيء يلا ما فوت سكاتا أجوا من يشنا الكتاب ويما adigine ni biche ni ala yere de ta kolo shibai amna ni aya nunzoro ibli na ala ti qur'ana kolo shi nimbe de kanga madda qur'ana kula katafe ala kunya jigin ba kolo shi wakaba jigin kuma do ba kono o majabu qawi hal bi olu ba kono ema kuma famwa kabu Qur'an jigi kuma yebe mo bambe aya munu nabi kabi u bembakew kabi Abu Jahali asubun wailu utbata ibn Rabi'atan shaybatan ulu fana ni aya kelen nunde mataw jimisrat noye alaka kilibandia ayaw awa alqiyama kunga ngibaru ya ayaw jihadu ayaw kafiriya walido bi akadi ni o ayaw riba ayaw ama jawlu ye kabodo إنما البيع مثل الربا أو mo fora kira ere nyina manyana Qur'ana jigina munu nyina manyana ulu de fo riba mumala إنما البيع مثل الربا ukika don fere oni riba be kili amuna ala dum fanga na riba yo fo mi ala yujabi takunu yakili akwa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba abana wani mauma yinga kwa mayoro vinfa muslimela ni aya ingala ikatichife na ya famu yo ina ma famuta wejme and kunme benna mais pourquoi les go haramera pour muna suboti be me bengatia ayre sigile do ni perdio muna ni ndibe muna ni ndibe riba aya ndi bo be defini riba tiku yana yalike alama detail were kede explication were fo fembe we don bo ka sharwi ga ala ko nye fere de daga sani fere nyo de daga nye riba haramia ekodi yale ala de tata bewa yale ni minga da ya to kewa
فعال لما يريد يفعل ما يشاء لا يسأل عما يفعل وهم يسألون على جون من جمنو قولوا ترادو فويك على كفويلا نعلكم مي قولوا سمعنا وأطعنا على عونك كما من عوننا نمونا كدامونغا إنده ودي كنانغو فلا كنوكويا إبليس عليه لعنة الله عليه بكي أكمل يني ملكتو ما ينينا لده اسجدوا لآدم فسجدوا خلاص قلوا كشرا على كأي سجدك آدم قلوا كسجدك أوا حالي شنو بوكا ملكي لي بوكا بنياني بوكا كرامة لي غاي إبليس ميا بروتوكول chaya ema ala ba fodi ko ngana tugu shaytan ka khutuwatu no fe khutuwatu inka kibi ala ko de sogobe muna shaytan ka khutuwatu de shaytan era kete ko ana khairu min hera ka budai ndala ka bonna dunata bora ala ko manyado ala ya halaki ka kuna ko ya ka tachi aka hina datu al qiyamah sanasib davengile mini tubi ko kuma tala kuna kwele ski beka tasma kono iblis ay ati wele kana tubi ma mugutaka fuila ka kuna nguyal la tikembe ko min nabi mo ngo kuna njalla tikembe chukumina mi asama nde do de wa ma chama mbodi la ma chama mbodi la utaala bunya ta'ala ka shiraka de lu kon min mi lu yara hakilla bode ka alaka kuma tahkimu kuba alaka kuma ki aw muna mais est ce que niya ketan oh e ki chesro fe ina anzoro stafe ni kuna kati akala يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم يخرجون الرسول بتشيديبو وإياكم أن أيوب إفلك بتاعي تشمنو ما أولود ما تشيدي جيا كبويا أولود ما أيرو جيا كباسي ولا يا أو ما يجينا نده أوكي أتكلمي malika to jamana ko nana to jamana to fo ma mun nana mo ke usiriku datlila ka ganya dula ka tega dula ku bla travo force la ango bi ko du de anteru yo de an yiwi anu du de kadi o lu de bana on bobulu la angansi ba bobulu la bene bana bobulu injin bede bi debure yere ko atla ko ma bobulu la ye to bu ble ko ne farafin jamana ka kelela o ta farafin yede abayere mal da mate de farafin jamana be ka ni famu idaran na yuma dan nawo ye to bu ble ko ne ka war ka kun ka minon ce ko abina ede me ka dugula abayere de ete baraji nawteo baraji kote ni baraji ko ni ne ko da gube baraji te baraji ha ko jamana na fulu de be ka finance o begeti na ay to ngan jando ay la ala inde fo ko ube chide bo rugo mamunu yo gien ka wa afasola ebiye de bina kanu samay no je fi bataki cioma ki ba ala kiraka ko nyefuyi adaka bi so bunu zulu inde tuya kila de ba bi kuma infam ube chide bo ani ayru uyu bo ngama aha tu'minu billahi rabbikum o ya bo ngama ma bo foi kama tu'minu billahi rabbikum ko aliman yara ala la dron ala mi amay o dama de abokun Islamu ni kafiru ga kele be juinde kele o kele be islam no fe jien kono ki ko ndara alala kele mbe ndi وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد
kabini kunu fo bi kɛlɛ o kɛlɛ n'a bɛ ta ka tila a b'o fi kɛlɛ a bɛɛ ye dɔrɔn k'u ko anw dara ala la n'o tɛ n'i k'i bɔra o la sisan i n'u ka kɛlɛ banna ok bamananw ko ten ko n'i ko ani su n'o kɛra kɛlɛ ye n'i ko k'an si kɛlɛ banna o an n'u ka kɛlɛ a bɛɛ ye den kabi kunu u ye maga muhajirunaw gɛn ka bɔ maga ka alakira yɛrɛ gɛn ka bɔ yen mun kama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala filɛ k'o de ɲɛfɔ ko aw bɛ se ka gindo don ani ninnu cɛ cogo di k'a bɛ ninnu kɛ a bɛ si ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ ninnu de ye ala ka ciden gɛn ka bɔ a faso la wa u ye a yɛrɛw fana bɔ a bɔkun ma kɛ dɔwɛrɛ ye k'a ko a dan bɛ ala la a bɛ tila k'olu k'a bɛ si ɲɔgɔn ye ninnu den fɛ u tɛ fɛ kun min kama o ye ala ye k'i fɛ ala de kama o kuma ne yɛrɛ bɛ ban u la ala de kama an k'an jan dɔɔnin na dɛ kafiri tɛ silamɛ fɛ a t'i fɛ i ka ala ko de kama o kuma i yɛrɛ ka ban a la ala kama kana k'i bisi ɲɔgɔn ye kana k'i kanu ɲɔgɔn ye i tɛ kafiri kanu foyi sɔrɔ silamɛ ɲuman dusukun na da o la dɛ ni dusukun tɛ ten a furakɛ i man kɛnɛ tɛ kafiri kanu foyi sɔrɔ kanu ni hinɛ tɛ kelen b'a dɔn bɛ se ka kafiriya la hinɛ b'i minɛ a bɛ ka nin ko i b'a fɛ a ka tuubi wala a ye ɲumanya dɔ k'i i b'a fɛ ala ko juru sara a ye a ka tuubi hali ni ka kan da nka a kanu ayi i tɛ se k'a kanu mumini ɲuman tɛ se ka kafiri kanu ka d'a kan fɛn dɔ de bɛ mumini dusukun na n'a dusukun ɲɛnama don o tɔgɔ de ye ko al-ghayratu fi din ka keleya diinɛ na aw fillah ka keleya ala la kɔrɔ ye ni hali e tɛ dɛ maa wɛrɛ bɛ ala sɔsɔ o b'i tɔɔrɔ maa wɛrɛ bɛ ala ka dan sagoli min kɛ hali ni se t'i ye k'a bali nka a b'i tɔɔrɔ alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam taghyirul munkar a ye fɛn saba de fɔ a sabanan de ye fa bi qalbihi k'a kɔn n'i dusukun wa dhalik ad'aful iman o de ye limaniya bɛɛ la jasili a bɛɛ la lafili o tuma n'o tɛ yen nin filɛ kojugu kɛ min na hali o t'e tɔɔrɔ hali e t'a sɔmi sɔrɔ i dusukun na k'a fɔ ko kari a ka kafiriya n'a ka ala sɔsɔ o tɛ to hali a tɛ digi ne na a kumana o kɔrɔ ye ko fɛn de ye bilen dɛ a bɛɛ la lafili ye ni i y'a kɔn i dusukun na ni dusukun na kɔnni n'o ma sɔrɔ yen a fɛn de ye bilen dɛ bon an caman de o bana b'i ni k'an caman sɔrɔ an ɲɛna i b'o sigilen u yɛrɛ de bɛ kɛ ala kota ko dɔ filɛ tele la ka nisɔndiya ni o ye u yɛrɛ de sigilen ɲɛ bɛ ko minnu ni silamɛ ɲuman ni i ɲɛji ka teli i ɲɛji bɛ bɔ ni i ɲɛji man teli i dusu kɔni bɛ kasi o dɔ de bɛ sigi k'o filɛ ka nisɔndiya ka yɛlɛ ala k'a fi man d'a ma dɛ o y'a to min mana wuli a ye dugawu k'an ye dɛ limaniya ko n ko an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɛ limaniya ko an bɛɛ de mago b'a an bɛɛ adamaden bɛ sin ka tiɲɛ yɛrɛ i nama tɛ siya illa man rahimallah i tɛ adamaden tɛ sɔmi ko in na joona koyi tɛ ko dɔw y'anw dɔw sɔrɔ bi e yɛrɛ t'a dɔn ko e bɛ se ka kɛ tan e yɛrɛ t'a dɔn k'i bɛ se ka sɔnni ma nka bi hali e t'o ko filɛ kojugu an bɛ sigi bi ka fɛn dɔw filɛ an ka du kɔnɔ tele la i yɛrɛ t'a filɛ koba yɛrɛ ka sɔrɔ kojugubaw de don koyi ala fununkow de don ala ka bɔda de k'an ye dɛ allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي ala ko manga fiyew a manga aw k'o kɛ fiyew n'a sɔrɔ a bɔ n bɛ tigitigi ne ala nɔfɛ kɛlɛ kama ani ne ala diɲɛ ɲinini kama
nina ala jenyini no de aw bo maga o de aw bo ne ala kasraka ka wuli ko abta chesri islamaya ka ta nyefe ni aw bo kun we aw sona nungo nye ka bo afasula ajena fasuko ne ala jenyini kama ne ala kasran no fe kele kama no e chien amanga abada aw kan nunge abishiyon onge may libe sigata adam le no fe ko mangale mara kore na ko ni ndugo yin sabatira ala aw ma aka wulika jo kunte ne ala jengini aka wulika jo kunte islamaya nyetai ka aflat ga fara nyonga e be chesri mina e be wulika jo mina o kunye tigi islamaya katanye o kunye ka ala jenso o ma kele ngatla katake kafiru ala jugu teri ala jugu bishnyoy ka islamu ka gindo fuye ko tsikaki ay afla tsiga franyo tusirruna ilayhim bil mawaddam ka fo bulu ke abishnoy ko ka gindo ke anuluji tusirruna ilayhim bil mawadda ka kanu gindo anuluji kada ka ni konnan je ke mai jijugoro oye bige ka kanu de jirawo bike ka akanu de jira dugula akwati ga gefe na suro bokun ya alai au bokun ya ala jeni au bokun ya ala no fekele ko bitla ka kanu gindo anin nunje ala kwati ga wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum ako wana ala ba don aw bi min dugo ana bi min bangi mbo bedo o ba here ka ko ye bataki sebe shufe ka chiu ya sebe tlefe ka chiu awa ya ke message yo ya abrégé yo ya ke chugochu ko abi min dugo imana dugo chugula yodo chef ni bataki dim soma muso kunya do atlu kala jugoro ya do dugo de oho opmana kwa bi min ndugo anabi min bangi na ala bo fla bedo ala bo ko donc ala bo ko donc ni dugo jabi nana ima domina o do ala bo ko don abo kuma me iba dangania de yodo maro iba ala wele orani ba bisinga jabi na hineni na ko aw ma yi ka wele da kan mede ka dugo woni ngan ala ya mede wa modi bula du holo fa be fa ala be beta me men do ta ala sugula ka bodoma yil do ta sugula ka bo yil do la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis sama foyti do ba ko pana ala be fendo abi min dugo ni ala rek kay ako ala be fendo abi min ndugo mbo don abi min bangi mbo rek mana kafiru feje ka uke ibish nyonyi ka kanu do inu ke adabla no te ya dugo ya banyo ala kon bakala ala de dunya kan adda kwa ngana ke o ala kwa ngana ke atala ka fo anye ya ko antika dugo alela ani kafiru tika dibidibila ko foike ka islamaya kele ni uye walma ko to rabbi islamaya ma ko bakale ala yina ma kwan sola ala woni ba manam nay min dugo akono ima fo ma ere folo ko ima mi fo ma e folo ala bo don jango yi tlo do mo tlo ko ka mi fo ka ado o yo fo ka ba o bora kene ma ka ba nga ima mi ere fo folo de bal yere ma miri ala do ke kumina ni miri ni ndoina ko tikete gwana ala bu ko bakala wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil ala ikma invoka a prepare la tigede ya do ay mi mesda ni kuma kunda no ma o wasaraw nga yansa ay kuma foka nogo bwala
hal ni ka faamu keti ibini faamu ko kangar dale fle ko mina no e kafiru bishnyoye ko ni mo mi yake awslamo cela ki ka do tigi nuna ka bo strat lene ka de kwa tigi fli la srama de islamaya strato ide o mana anveya anyebe o dibi la jewla islamay munu ni kafiru je au kesra ka ble de adun nyonye mbanveya kafiri feje bulisona feje karamoto mumbe ke terike bulisona yi wakil membo fam andande tubi ita no feka a wele ka do ala kula fo iteri dote dama akuga dinyoyi ewo mui oye mum bulisona shidombali o mum garamo shidombali fana awde ban fe balade be balika bulisona ni karamo de nyon zra bola be nyonga blo ngono be nyonga solo ngono proge de jega jala ni bajide ni nanda wele kon ni sori tambe dawala fa ahlan wa sahla alhamdulillah ni nambe ka wele kana ala kilibandiyama ni nambe ka wajude ko ni mashi adama de mana dubiya wala chugo embita daraja mana bunya chugo Musa yulu lazuyu ya ala yu Firauna maw ema Musa kele ko kire ayella mo korominge Firauna fi anano juru sama amana balma sama bli koy amana tugunyoya fuy sama ni Firauna chebli annana ala ka cide la sama wa min foran yere yo de kafiru ambu welede kada islamiyama kitabu dungew ambu welede ala yodi fakire قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون كو كتاب دنيو ويلي أفوي أين كما أنا بد مكاكا كما منا نويا على كلبان دي مكاي ألا نعبد إلا الله أنا فوي بتوك فرعلك مريم علي إيسا علي على الدين دي على كتشيدو على كجوندو أي نانغا على ككلين إيسا ري على ككلبان دي فو أي مغويل كتاه دما إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم أكي كادو على دي نمي أي رومدو أما فوكا فادو دي أكو على دي نمي أي رومدو وبنا عيابتو أكو دي سرطيني كو بنا أي كتابو دنيو ويلي وكتا ويدو شينا كو على كلبا دي شينا دي على دي عافي يويلي توي كنا فيما يبورا مدي كو أيو ويلي كنا أبد أنو بد مكاكا على كلبا دي الله ألا نعبد إلا الله أنا فوي بتو علاكو كاد نغبوك من علدي ولا نشرك به شيئا أنا فوي فراك أما فأنا مغفراك ده أكنا كيانا كو ملكة وتابيبه أما فأنا ملكة فراك ده أكنا كيانا كو جينا وتابيبه ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله أنا نيونجي عليه أنا بدينتك عليه kafiri fama bannu be ka ala fardida o le sigile ba fo ni be ben ay ni nge jien kono ni di ben akana ni nge wo ya ala kabarat al halal ma ahalla Allah wa rasuluhu wal haram ma harrama Allah wa rasuluhu halalan ya haramu dajruba ala de bi daga ndi daga o ala kele de ka shere o droit ba ala kele de bolo aka jonga na kafiru were bla o joro la kafiri fama o sebe yaw dia karamo bado fana temena ulu do fana ku tashri'u qura do sira do mo koro be fe do haram ya
shere min daga bu fe do daga shere mi haram ya no kera lu kon ba no feti do anga karam god kuma Allah de geni do bi ni ga kan refe ya do mo go ta qur'ana la mo go ta hadisa la mo go ta fuida ka le ka anga karam go ya fata hal no ni qur'ana bi nyonje o mana o yi keto de ka tibla ala ya place la kadaka ko do min ala kire kangarda kitabu dunyowi ka fo ku yu ka cidon mine to yi yu ka karamogo mine ku batu ala tanana yu ka alawi dama alawi aw ko ma su yudu ku yede ama ala ka batu fo yele mawla ala kira ko ko yalu te fedo haram ya aw ka alay min daga aywa atitu no fewa te fedo daga aw ya alay min haram ya aka atitu no fewa ako de yu mine ne ku ka alay ala tanana ok ma ngan ci go dole ambe kuma munu na jang sharia kura munu mbambulo ede ba alaka halala ko ka kulu haram ya ko luwai ebe alaka ko haram ya lunga kulu daga ko luwai kebe papier ke ga disuruba ma ko kata suruba yake kebo don no bo fui ema do iya dar ko ka suruba yake luwa kono abe jamana je kono ko ka hake were sibi ka furakeli hake onu tangani hake onu ka security onu ba fo akla ko mbe je dala ko je ta boro don hal to be ko to ba don je fulo le mi fle to ba kundo parce que amma min famu adama de ni dunga de kada adama de be on damate kuma na munun fa ka bo akola ulude tabiyi tahaliya mu ya to wajuli mandi mo wacci don de mena ko ne be ka konnan je de kawai ngate konnan je ba fe ako ma famba te ciefe kada ka cieba adama de kuron ki bla sraka ki bla srat klinika ki bla fenga Allah batuli mandi ni minga di ni o ye ka da jurublay ni fa min gada ya ka to fe ni min gada ya ko o de ka di ni jien fle danga minabi ama ke machine ma be ba don ako sababu ko nana chugo minani a sababu ye femu ngaw sababu ni ra taraka mo buluda mamunu ye cigarette ko labe kana jien kono atlala ka ta ku buluda be dondo labe ko ka cigarette kele o doula munu loko atara ku buluda mutla ka yoro do foka kana mi ka mo do foko lu kana mi munu jene ko ke ka autoriser atlala ka taka jamana do buluda bitla ka mesure do ka taka ma wati do la pour que ka ako ka dans social dat la mer de kunye anzania ka boala peu mana kelengele ni munu be flisa ka ket dans sa golo wi o kelengele ni o tsika tieni do nyuma famba kuna na jemai kodo ala la mige famba de kera jugumai mana nyuma dondoni mbala o masika yele manike ko de kera onge ni famba nyena na lafiya bike na ni famba tiena nyuma doni mbe ito noede ke ko min ye toy sugoro doni nge ben war fa fela ibo noyo la na sugoro ko ngera alaka boda kai alaka ndlumagi asira joro la aya blamin aqattal sawa asabi hukman atiki kon borasta mana aya indike ko sharu ko anga min fo kitabu dungo wi ayna ala kiliba diyama anga ala kilibatu wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw ko nuyu kodu wala madu fofu ka furi ambe yere kala la fili la ko ako nu mason ayu wele u mason faqulu shahadu afa awa ayre ashiride ay sharia anna muslimun an wani islamu an da taina an zidu taina an wani islamu kabi dikile ayre ka ko shere kwangu kan islamu ya shere an wani islamu de
ama fo ko anga fuye ko be kile de ko naloma yakuma munu isanga suranve ha be kile anga mbulo di nyoma jamana ka jodron Allahu akbar we ni islam ka kuma Qur'an ko kwa be kile alakira fe kwa be kile na bek mi kile ek mi ke wajul kala ya nana mo soro mi na kuntu to la way be mama kame ka be kile wa soro sa ibi mi ni yo soro ya achamante ala yini na koyi nyate dunya da abe kile dunya adam ne wala ba shi ma adam ne wala be nana kangwara de da hal islam tabulo ko ka ke ko mina fo sramma nga jira mala ay mo to idoro ayu to idoro na ko ngerate ek mi ke wajul kala ya e ma ere na islam ay mali kono nge na mo soro doka ay ko te sawaba ko faka ketan ne an mai opana kuma ni dangania be islam yoro wajul kala ka bara yo de ni dangania bi yoro ko ni ne an mai ibe mo wele kana odema nga anda keme jmeyi asa won zane jama min zoro benebo ngume jama yinina ye jama min zoro bembo ye wari min zoro bembo asa beki take adam ne do ni bek ni atake sang me masore note patro ma kumbe takadi am ke wiyo yare ya kilisi ni romo ma shi jamanda ta foya ko beki take ka ko srama nga dramala beki take afo chuko do be bebu famu ya wote foyere bo ebde makaraba kitake o chiko ke nga ka afo ko srade ti jira mo wala a ni ne so abaye ko fo ni te so abaye ko o lagoshi ko buruja hali ala kreyo ke ti de wire nana o de kama mo be ko mina ka fo ni te anyumae ni de anyumae no bora julla to ejme anga abenya nyami yona kata abeki take nanzela arabiya na bonanze e o fochugo do be o mainde a fochugo do be o psiga fam o ejmeyi ye chilasi achugola ni e so abay yoro ni ala chele yo lasi ye chien deme ise ko dama dirala o mana etara fika mo wajibi ko do iye afam tuko mina dafe o ba boko ayi atota ise ko ke lahara ala raba jina ala o fala ala krere fadhakkir inma anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum Qur'an yo fo nga amma saka ala ko yere kwa nyetiga fo hanna mi kafiriya walila kaslamaya biro de la kango toyi a toyi beki taki a tikete de antego toyi yado madiyere jako jugu hali bolisona ubiya wa kala ku islam o mallaya wallahi bolisona ubiya wa kala ku bisega do aljina kon tellement mbeki ga ku foka nyami yona bolisona ubiya wa participer misiri ko la misiri were bien impliqué bolison ko la mali yaro na munafiqu be kabni ala kiratila qur'ana ya fo suratul munafiquna jigina ala kiraka kabe kiratila munafiqu be nga munafiqu be force la mais la même mise la meya ken nafiqiya ke ode shidombe kusobe nga ka nafiqiya do kafiriya fanana o yega ko ni malisere kafiri nafiqu ko ni wallahi ne aye mande nyoye doko ko mako ko kirare dozodi ko Ismaila era ko dozodi aba fe ga dozoya an abolition dozoya aba fe ko ni islamaya dunyola dozoya ni sugo fadu o te ko ba ko ni o ala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an dozoya sugo fadi Ismaila yo dozoya ngeke dozoe sugo fa al kirere sallallahu alaihi wasallam ngo fe sugo de kun kada ka tibe sugo no sugo ka
sira gafe do yosi fele sugo ko de ko ngadi alkira sallallahu alaihi wasallam ma min tay mi marfata mi nga kalata ta shazike o mani ala e fennu la ka blanga madu nga la kondro kuna sane ko anada nguna awru blinguna fon ayulu ni ala ko chega fara nyonga de itiga to la ka kesla mede ngalodo de ma min bula hali mangi kale alala parce que ala man boy bulu ayra ka san kafiru be kale alala min ke abe munafiqu yadi ete kale alala e be kale kodro de la parce que ma be kale fena fe min ngabbo yoro da patte bes la me ka kale fe wala mi dalay kadaka ala de ka boyoro ka tibe fe be ka kale ni de fe min ngabbo yoro mina ngale wala samo ka danga kuma ni ala bunya be yoro bi do faraka ni ala bunya bi yoro ala kangar da kumuna ibi wasonulu ya anga jamana kera jamana burujale ka ke jamana labla linye abebi nyemalla wa be farambe nyonga ya islamia sumaya moria ta abe benyaminit ete ali segira kofe doni am fo ya folo morni suma ulu cheke ke fegile de ngam abu fala dora kama ko suma ni moria ko afla be doni be makile mina ko yende oh chendo fana parce que moria do ban ve ulu suma ya okay moria ke to ban ve ulu suma ya oni suma ulu ni suma be kaka ale ni azuro tigi ni adlo ki bajetigi nata flabbe be fengele ndeke u bebe tori dakala ni basa dakala ni badakala ni mishi dakala de la jaro so mi kera ko la sa fa fleka kenemle ni ko mun fle jamana kono jamana ma nga sigi kan laje koy ni an sigi kan flekte ndoron ko mi fuike amba video jira nyona la hara na kungo na mbe ba kungo tade alakira sallallahu alaihi wasallam kiraye ahramu ya halika buguri mugu gonma buguri nje gonma ta ka kedinye ka wali menemena ka wal madu mena ka shereyo haram ya mashiti nyanga talike ni tasma ko fu tasma mayre anabi siya da malakono fenyana ma kunyena mamine kunyena majini otigera ta don kale ko jugu ka bina min fodoro amma ken ngama nyake nde kama wanga fa yelema no ko to law ko bi mino iye fenyana ma nyena ma jeni o de manga o tebe atebe alama atebe adama de yama parce que kira ya haramu ya hali folo kira na soro ko bara doke o jme ka tege jakala fenyana mana kira ya interdit do bo kono mina ka bla ka tege jakala kiru ni mi ya soro anyene ma kira ya haramu ya o mi ka sogoni kalakse damay o sogoli yere ko ko bina kan tike ka baga mine ka nyene ma ka toro ka soro ka tasuma mana ka du tasuma kono ko parce que suma e malla malif edi famo kadi e psika fe beke fuitala o dama de bublala parce que en fait suma o bisra suma o nyaka tama ni soma kumbora abere bi yere te han nu bolsono wede nun taka tukude mu ba kuma yere datu ku jangoma soma e muy mami ti ete ala ko lay be bol jiri mambe ko kale ka ala jiri fa ngat me mboti la fotoro jamana de lablali mo munun be baga nga hake yini naw nulu makman na ku dade o ka don ko te foi la dien ko nobli mamunun be baga nga hake yini naw be yo droit akafiri droit nu beta bala baga nda bala ka baga mine ka nyema jeni tobu sharia foi ti sonma tobu sharia ti soma adamadiya nyuma ti soma islamaya konde on do nyere fo islamaya la mayre ne ti kuma o kayere ni toro jamana de lablali yote munu mo hali watu temena hali so doni wotoro la ngo jamana do sanction ta kama ko parce que o te so ka bare min dala minga ma ko blola misi de la ka kuma kale blele flemina ko ala male dlaw kama hadisa be hadisa ka kene misi nyame de la kana shakwa ka ala kire sallallahu alaihi wasallam ala kire de la ka che sigile soro aka yelanga fe ka baro ales
as u flabu ka yela nga fongo be barola ala kira ye kangar dawi akon no ma dabo ni ngama ni be yela ka tika cila ni tala jigi ka bwaka akanu ko ke sigilawu ngo ala ya adama de buya ngete ni mi mbona ngo kele de bula wallahi sili yan yana nga bo sili kene ka jigila yow kama sogoma ne mana sile ka afle ki yere fle ni zirle do kaunde kono sa ko amina ala barka dana e ka fa era do ka wati sunu yana nga yere fana tay te wati don wala de o la ya jul do no be fa atiki kofe ma sitini kon nun ke itabiye ni ma sigi ka bo ma ni ma halaki jena ya ka ko la haraji kada ka ala ti dansa ko la fe dansa ko ala ta fe halin yen na jango chini farawna ma halaki fa dansa ko kuma mina namuruzu ma halaki fa dansa ko kuma mina farawna dinye nun kan tike kuma mina ka ala ya wele kuma mina ka ayre bla ala place la kuma de ala nanama wa nintigi na ma siga ko a halaki kuma de sira ka ko tiye kuma de sire fe ko yere kuma de lika nyabulu suma ya ko yere manye bulu parce que an wolo ya je war dorone ye war soro ko la o sebe ko war doronte sebe ko yo ni war de adama de hatiketaw abang nige ya ko bise au bise na mali yere mali na gashira katime je jamana beka ka auto mali kono suma julbe malla ha suma julbe malla min ba disi ko shia ni mbembulo ni mbare ga mo nyina majiri utulu faru gaw to do u bada mate da habu wulo la dugumina ka febe donido kebe mamunun ko ku be ga jamana sa dana ka febe donido amena me leti jibula de afaman nule yitiga da fenga a intervention kala ministre di a deli kala jamana nyimo bawdi ngane be nga to kala mbawla u be bangana selim sirla ku intellectuel ku ko do ngay tout soro be ta sra soma be sra daji tu se kay u be soma dinani na bugu dawle ke e kala na ke be ko do e ba to yusuf alayhi salam kuma mina kamalini fulana nu ka sugo yingali ke yusuf la ka sokono yana ka sugo korofu ya ayu wele kana tawhidu de maforo akuma seve akone ko ma miniti kelen bila isemembe alala ka ko be alay ko jom matiki kele ani jom mi matiki ka cha e ko ne bi bugu kondoro e bi bugu sanay e bi bugu dangu e bi bugu abe asite fenyena mai in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan foi te to da mako anga yan sumayere sumayeyo imana sumaye ala kale ni feuna o sumayere wa te foro suma utemena udure te ala toyere fo halu ti flika fo adaw ti so halu ku kun korota ku ta afrika kabakolo adaw nyeti ko ni jomnete ngaya muma onvea baka bonya de bia ko sumayeyo baka bonya de do parce que mo assassinat ni fe on ke ko nye ka safa bima vagabond ya bla sumaya la on ba kalama kuma be na fodo lidu fe do be na seri kono do rete balu folo ba kwa karsa kengono ke kar kono ya bo do rete o fe do be a diru be a fenyene ma fe do be na seri kono do rete balu hali ko matiku kumba ke ya ko do ko mana be bo ko mana te ko ni bora kibisa fo ite ko mo tonde on biti u denki kunchi bisura ko mo ifa modèle la ka joni fa na ba nye etisi ka client kono nini fen nu ko bi sega magonye ama yo ko to aka kala ka me jimi anu fa to buka izin bara we o soma ko de ni ka action do ni ka sartu manye bi segi boke ka action bi segi ma abana o soma ya bara ko yo on be debeli kon nuna ka be jamana ta nyefe ko am se ko bara jmeni du amba fo angani fem ma ko bara jmeni do fui nam so bara la ante pe ko fe bia mali be jamana jmeni mali tiko fo tiendo ma de kon ko kadi ngami nga fi de yo donge wani fen de be jamana nagashi jamana fama o globala nu ma fui fonna nu nana kubina kuma wara fo jamana kono ya ko baga unduna taw borata adunata borata walma hali jiri kolo shilite fo ya uto mo wele kana ko la kanani wajulu ke ya muna fama uto kuma ni ko nuna
k'a daminɛ sigida mairie a député kana se jamana kuntigi ma ko maa o maa da bɛ se ka bu fiɲɛ la n'i ma kuma i farala kɛbaw ka lahara i bɛ ɲininka ni misi ni jeni la parce que a ɲɛnam ni nin da kun galalen tɛ nin man ka a man ka magari ko da se foyi t'a ye k'a ta dɔrɔn k'a ɲɛnama bila tasuma na ala dun m'u dilan o kama ala y'u dilan de ko an ka u kantigɛ k'u sogo dun alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ala bɛ ɲumanya fɛ fɛn bɛɛ la ko hali n'a bɛ kantigɛli kɛ ko a ka ɲumanya kɛ u ko kira ma ɲumanya ɲuman jumɛn bɛ kantigɛli fana la an t'o faamu dɛ i bɛna fɛn min kan yɛrɛ tigɛ ka ban an bɛ ɲuman kira ko a ye muru da sɛbɛkɔrɔ ja walasa ka kantigɛli fɛn in lafiya joona a ka saya ka teliya sariya tɛ sɔn a ma hali ka bagan dɔ kantigɛ dɔ ɲɛ la sariya tɛ sɔn a ma i ye bagan min kantigɛ yan'a ni ka bɔ pewu i ka a bosoli daminɛ walima ni sɛ dɔ k'a bila jikala la silamɛya ye hinɛ diinɛ ye dɛ n'anw sigira an b'an ka jamana filɛ ta n'aw bɛ surun ye anw tɛ surun ye dɛ ne ma ko foyi t'a la i bɛ bonni daminɛ kabi su in na ne ka foyi t'a la ba kuma yɛrɛ datugu jango ma ba nin ko ninnu a tɛ bɛn ala ma a tɛ bɛn alakira ma a ma bɛn anw ma nka se min b'an ye o ye nin ye wala se min bɛ faamaw ye olu fana ta bɛ yen dɛ a kana jamana labila tan dɛ n'a sɔrɔ ko a kun ye ko dɔ de ɲɛsin fanga ma san b'a sɔrɔ parce que nin fɛn ninnu filɛ publicité dɔrɔn de don publicité dama de don parce que nin de ka di dɔw ye nin ye baara gɛlɛnw ye koyi e ma a yɛrɛ ka mɛn ko kafiriya baara parce que o de b'anw hakili la yan nin ko gɛlɛnbaw bɛ ɲɛnabɔ tan de e ka ko gɛlɛn e t'i dama kasi ala la mujiba da'watil mudtar ne ko anw ye silamɛ façon jumɛn ye et puis u bɛ nin bɛɛ la silamɛ tɔgɔ ɲumanw b'u la u yɛrɛ bɛ silamɛ tɔgɔ fɔ u bɛ an bɛ sigi nin ko tɛ video ci dama ye dɛ n'i ye jamana nin kɛra Mali de kɔnɔ yan lahara maliyɛnw de b'a kungo ta maa ma y'i da de a kan k'a kɛ video ni ci ye ten dɔrɔn e k'a lajɛ e m'a dɔn nin ye hinɛ ko ye e dun ye faama ye i bɛ se ka ko kɛ ni min bɛ se ka ko kɛ foyi t'i sɔrɔ ne b'a garanti ta ni ala sɔnna a ma n y'a fɔ ka n sara ala de la foyi t'i sɔrɔ an ma dɔ kɛ o ɲɔgɔn bagabaga la yan ni maliyɛn bɛ bagabaga fɛn o fɛn kɛ bi t'a kɛ kɔrɔfɛ ni fɛn o fɛn b'an bolo a ye taa n'a ye kɔrɔfɛ soma jumɛn bɛ taa Kidali soma jumɛn ka taa Kidali an tɛ somaya tɛ Mali la yɛrɛ molobaliya don dɛ a ko setɔ d'u dan na u tɛ taa Kidali o waati dɔ la dozo wulila yan ni taabikanw yɛrɛ bɛ taa a kɛra yan an y'a ye tele la ko kɔrɔn fɛ ni taabikanw yɛrɛ bɛ taa dozo cɛkɔrɔba kuma ko kuma man gɛlɛn dɛ a ko a kɛli de ka gɛlɛn taa dɔw sera u yera bamanan marifa ciko kelen o bɛ se ka baara kɛ bi wallahi farafin mago bɛ min na o tɛ nin anw mago tun bɛ ka misi de lamɔ ka tubabu safɛ jaakuya dɔ ninnu bɛ tɛmɛ anw na tubabu bɛ taa kungo kɔnɔ fɛn ɲɛnama ka kirina k'a la k'a minɛ u ka kungo kɔnɔ fɛn ɲɛnama dɔ k'a si b'a fɛ ka tunu ka u bɛ pikiri marifakisɛlama de k'a la a bɛɛ b'a dɔn n'a a kirina u bɛ sɔrɔ k'a ta ka n'a ye k'a furakɛ ka taa bila kungo kɔnɔ a nɔ na ka dɔw furakɛ ka t'u bila ji la a nɔ na ko a buguni ka ɲi olu ma k'olu a b'olu de nafa anw de b'an taw minɛ k'u da kala k'u ku kala k'u don dingɛ na k'u ɲɛnama jeni fakama tadinu tudan aljaza'u min jinsil amal farafin ka kɛwale dɛ o tabiya de bɛ farafin kan abada ne tɛ tubabu bɛ fɛnw kantigɛ n ko fɛn a tɔgɔ ye di fɛn ɲɛnama ka hakɛ ko de don a fali k'a fa ni ladabu ye de don ne tɛ olu tɛ baraji ni kantigɛli la o mais kantigɛlikɛ machine b'u bolo kantigɛlikɛ machine b'u bolo parce que u b'o kɛ adamadenya ɲuman kama ne tɛ u ta kantigɛli kɛ baraji ni kama o tubabu filɛ u ka fɛnw kantigɛli a tɔgɔ hali u ka kungo fɛnw fɛlɛli waati dɔ bɛ k'a la fɛn ka den sɔrɔ waati ye waati min ye a bugun waati u b'a fɔ k'a tɛ fɛlɛ o waati n'a den kelen yer'i bolo u bɛ sanctionner olu ye misiw ta k'u mara de
u nɔnɔ bɛ se ka caya cogo min na u sogo bɛ se ka bugun cogo min na tuma dɔw la u ka misi ladon cogo anw ka adamaden yɛrɛ t'o ɲɔgɔn na ladon sɔrɔ anw de b'an taw nɔfɛ yan an bɛ fɛn bɛɛ k'u la adamaden bɛ jɔn ko dɔ la kana fɔ ko fɛn ɲɛnama don dɛ i bɛ jɔn ko dɔ la ko fɛn ɲɛnama don i bɛ halaki a kun kɔrɔ wala ala ka bɔda de kan nin walijugukɛla ninnu ka segin u kɔ n'i ma segin i bɛ halaki dɛ subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu